tene Avril kalo klita anduru samba filan mugana ni amunu sogolin do ana maliko na maliko kan obela jalen bismillah rabbik no fane o keneka Kulafoni damnela kasangani dialogue intermalien mi koni lancement kera ko affaires communales koni bina damine o baro koni nundula anga jamana fanta annani bela jalen fe faba kondra ina fo jamana marabulu tawla chukuya mina baro bela jalen kon damnela kabini sibiri don temeni wabe ka to sena anga jamana fam bela jalen fe ni koni se fe jakulu bebe kay akana ka fona dambora parti politique do kon na munon koni ayira len ko fe ku ko activité o suspana munon koni du subora wi ayira ka fo kolu koni sentina yeni koina o parti politique de madamay Isa Kaujuni ale kone parti ACRT faso ka wele o kone nyema ale wa o kofe femi senteni o conseil national de la transition o kone nyema dangana nan kone tunye ale kasangani akoni ka gafe do kone mbulu noblali munu kone konnala abe ayira ka fo jamana nyema siki kala filikura kone abe ka okuma kone ko horama dun chuka mina kala ka abe ka ayira ka fo ko ore kan ke wala sa ka seka basigi konna ti anga jamana konnala ani ka seka anga jamana kone ganyeta ka sera kone indaele mi kone kera afe marsikalo club bisaba ani klete meni samba fla ani mukwanani o kama femi karo ka fo vol kon tigera la mina agonte na sekata aéroport konna anga jamana konna la ko abibo kata jamana koni ko ka kere la Paris jamana o konna la alla soro la aga vol do koni kumblale no ka kunungo avril kalo kleta anani makono La Programme alimentaire mondial PAM PAMA olukuma okoni wulwili mada koni ke jumado temenina aye ayira ka fo farafina klebi bulu fe ani a chamache bulu koni fe kata juin kalo natala katable fo utu kalo la abna ta fo ma million biduru ani duru boyan ko la munu koni mina de kun koni soro balo ko juguya o ta fa fe la fe o kama wulwili dabla bela jala ka seka i janto yer la ka ila be kan wakati ko fole makon Femiye l'Union africaine ye oluma okoni wuli dake sibiri do temeni kata anga jamana nyama okoni mani o amarabolo nyama autorité de la transition ma ka fo ko okoni ka ujira jaka fero sigisinga kasega femiye karo ka fo wulika jodo ke kasega jamana nyama sigi kala fi koni ko obaro koni buluda abna ke wakati mi konna la wala sa kasega femiye karo ka fo gouvernance civile koni ka ola sigi kana chuko ya mina wakati mina transition koni mina ban o kaseka o dan ira wa o ko fe jamana nyama sigi kala fi mina ke wakati mun kono kasega nyefulike mo yi Anga jamana konna la wulika jo koni kera femi douani ma koni logement koni mina jo oli kalo muga annani kona logement kemeduru koni mina jo kadi do na ka koni ma bara mi meto sina sanworo boyan ko la logement bafla koni mina jo kadi anga jamana femi karo ka fo a douani ma olu koni ma bara yere koni defaya koni kuma anga jamana soro ko ministre boloni o ye ministre de l'économie et des finances monsieur Aluseni Sanu ale koni mbolu femi karo ka fo ni bara mi koni mina ke logement kemeduru konna logement kemefla ani bisaba boyanko obna ke type F3 logement keme ani biolov obna ke type F4 wo ko fe logement keme obna ke type F5 koni femni ni baranun kasabi koni mina tayje fo se war milliards ani 7 millions keme saba ani biduru boyanko re konna ni logement non koni mina jo femie jala korobugu asei koni konna la logement keme duru obina jo kalo muga annani konna la wo ko fe logement bafla ore koni mina jo sanworo o konna la ni baran bela jala mina ke kadi anga jamana duani ma ulu konma anga jamana wari marasoni oye a banki oni a demenyon chake dato uluma okoni akuna fonia di koni geka adam ne arabado na talani okoni mina ke ga ben afrili kalo kleta ani ulon vlani ulu koni mina ta klesa ba barabla do konna mimbe ben eri biolo vla ani fla o konima Adamadia konyo koni kelika gelen kosobe texita dugu konna la ina fatunga gele mina kakao fino tugo ya mina ngani wakati na yele machama kondo na mina kata konina ngani tra texit kau koni fino Adamadia konyo koni kagele mina koni me deme blagata jekulu koni mamunu me Adamadia deme koni do oni anga jamana nyama koni ma fere ka seka soro okolo olu fanfe Ame avril kalo la ni wakati na anga jamana fa chamana futeni koni kabu kosobe mina futeni yere koni bonya ka yele kata fo degere binani anishiki boyan ko koni na mi keme ka dekumba koni ta kanye shima munu koni bora usigoro la ka sabu koni geni la kana balia ulu koni kada ka adokel no kata unyema duko yoro do la munu koni na ali sote ubulu keme ka karata buku ani mana buku de koni biri ni afura kile ka kana kile kala fene ka kala ka jiko yoron ka akame dekumba yo ubulu kosobe usigoro la mi koni me ka unyega kosobe
lafiya ka samba flani mugan ani nani programme e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibse ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo sankele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton op mala samba flani muwa anan tosebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka itoko sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini efemi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Tika koneni ale bangira jouer kalo kleta ani saba samba fla ani fla wakati ula bamako faba konala ni ale kone shifina kaye musola kado bolola dolati koni bina kokani oye basketball ye o kama ale koni taranyina ka ke jeune joueuse de l'année de Euroliga Women's Award konna ni wakati na ale koni be merci ni o koni be Turkey dugu konnala Féminin journée internationale des enfants de la rue o nyanamali okumu konrani o koni domi koni taleno kanyeshi bolon kono demsenu o lu koni ma o bara koni nyanamala anga jamana faba konna la jumado temene na mi yera koni kenega anga jamana ministre mi koni yesheno muso de ani demaya mani o ministre de la femme de l'enfant et de la famille madame Koulibaly Mariama Maïga ale koni o bara non koni nyanamaya femi karo ka fo cité des enfants konna la jamakoro ka o lu koni fino kenemi koni ka femi wale ya chama kontara Kanyeshin femi bolon kono demsonu kono mani abi fomunu ma les enfants de la rue. Haute autorité de la communication du Mali ni oye ake oloni femi kado ka fo autorité supérieure de la communication ni oye c'est du Burkina Faso olu ma okoni be nyongonyi la ni wakati na femi SOC ni okoni autorité supérieure de la communication de Burkina Faso olu ma okoni mesena bolla anga jamana konra ni okoni Burkina Faso kuna fondila okoni ka nyama ya soba e okoni kani la jekene ka oni anga jamana kuna fondila ka nyama ya soba ma okoni mina sikika kuma femi kado ka foni koni keneka anga jamana ministre de la communication et de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ni oye alhamdou aga yen ale koni tume keneka femi kado ka fo sigi konte dore ubeseka bolodi nyoma ke anika bara nyogonya ke chugamina AES ni oye alliance des états du Sahel ubeseka femi kado ka fo bara nyana ma koni ke chugamina anika sega femi kado ka fo ni jakulu koni ko korba to komina ukabara ulukon Sénégal ka feno ni wakati na kuna fonio koni temena ayirala ka fo na soro matsaka kala turu kuma nun koni kan kosobe femi ka ka fo Sénégal ka olu koni feno ko chao che koni e koni be no ko musofla koni be e bolo e ka sara koni dona fara o ka keme sara la bisaba ani duru boyanko o koni be fara e ka sara o ka Féminin Iran ka olu feno Iran jamana ale koni drono kamikaze biduru boyanko ore koni bla kata femi Israel dugu o koni konna la kata ugo espace aérien koni mine tukoya mina wa o koni kofe aye ayira kafo ko maoma koni ni ere koni yabo iyere la kafo ko ebe taka Israel jamana koni demeni ko non konna ko itafla ani chetike ay wahni koni kele baro koni bulula to lay halna sorla amadam ne folo amta Niger ka feno ni wakati na kere la faba konna la nyame kasamani sibirido temene ni femi nyame femi faso don koni bora jamana faba fanta anani bela jerelen fe ka ayira ka foko umma ko koni te États-Unis jamana ni uye Amerique jamana koni militaire la tourni uye afintik la kawi ukata kabo uka jamana konna la ningo ni kera faso don koni fe femi jamana nyama were koni kelen ko feka alanyini femi armée américaine ma koni fe ukata kabo uka jamana konna la min kala marsikalo temenina
jumadon tɛmɛni afrikalo tile 12 nɛgɛ kaɲɛ 21 wagati la Bamako Deuxième-Pont kɔni na fɛn min ka dɔ ka fɔ dasa dɔ wa fɛnɛ agent de sécurité kɔni de y'ale ni a tɔgɔ de ye Mokhtar Touré ale kɔni taara i ka moto jɔ pɔ sanfɛ ka i yɛrɛ fili ka jigi baji kɔni kɔnɔna la ka se ka dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna ni baara ninnu kɛlen kɔfɛ a yɛrɛ fɛ o dugusajɛ fɛn min ye bozow kɔni ka wuli ka jɔ kɔni kɔfɛ u sera ka a kɔni su labɔ min na a ka jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛra Sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ o kɔfɛ Torokɔrɔbugu fintigilakaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka a dɔn fɛn min ye nin ko in kɔni kɛ ka se ka u kɔni tigɛ da a ko kisɛ kɔni kan Mokhtar Touré yɛrɛ a kun furulen don wa fɔ den 3 fɛnɛ kun bɛ ale bolo wa agent de sécurité kɔni don dasa kɔni kun don nka a ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la nin cogoya in de la maaw b'u yɛrɛ ɲininka mun de ye a bila la ni wagati na boli ka sɔmɔgɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ plastique minɛnw ni o kɔni ye manama minɛn chaud ani tasa ni baignoire manama ninnu kɔni marayɔrɔ dɔ kɔni tun bɛ olu fɛ yen nɔ tasuma kɔni wulila o kɔnɔna la palaw ka a minɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen jeni min yɛrɛ kɔni na a cɛ ni hakɛya dan kɔni ma se ka dun fɔlɔ a banna ni ne bɛ dansigɛ ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ Ala ka faso jɔ ni ne bɛ dansigɛ ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ Ala ka faso jɔ